Allahu Akbar. Nama sira la ɲɛ sigi bɛ ja an ma musow ka sigi kɛlen jata k'ala ya a b'a dɔn min don ala ɲɛ siranɲɛ de banna n balimamuso n'i ye kɛlɛ gɛlɛyalen dɔgɔ mɔgɔ fila de b'a kɛ o ka fɔ dɛ kelen b'a fɔ ne kɔni fɛn tɛ ne fɛ o ne sabalilen de don a tɛ k'an faamu de kɛlɛ dun tɛ ka ban nkalon dɔ i ma sabali takbir ayi ne kɔni filɛ nin ye walayi bɛɛ b'a dɔn ne ka ko man ca dɔ in fana ko k'ale ka ko man ca jɔn ka ko ka ca sisan aw fila si man ɲi aw fila si man ɲi n'ale man ɲi ne ka ɲi walayi kɛlɛ kuma tɛ caya e bɛ kɛ sabalibaga de e bɛ kɛ muɲubaga de fa bɛ ban mais e ko k'i t'a dabila ni musow ma siran ala ɲɛ ka ban hɛrɛ banna wa a ye miiri saya bɛ ka na a b'a dɔn saya bɛ ka min kɛ sisan ka sinamaw ta ɲɔgɔn fɛ ka kansinaw ta ɲɔgɔn fɛ ne ma min b'o caman kalama cɛ ye n wele don min a musow ka saya la muso fila tile 40 de don n'u cɛ tile 40 n'an dugusajɛ de kɔɲɔmuso sara a ko mami a k'a kɛ ka diɲɛ waju a ko n y'o de fɔ cɛw ye kaburu don na n ko nin kaburu fila a ye taa kɛ k'aw musow waju a ye taa kɛ ka diɲɛ waju hasidi fila de dalen filɛ bɛnsɛnkɔni fila de dalen filɛ maa jugu fila de dalen filɛ ala kuntala fila de dalen filɛ n'i m'a to ala ta la i bɛ k'a bɛɛ de o a ko mami ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ musow ye fɛn bɛɛ foyi ko t'u la a ko n ye sanu d'u ma n ye du d'u kelen kelen ma n ye mobili d'u ma fɛn min ka d'u ye n b'a k'u ye u ko k'u tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ fo lahara saya y'a ban a si ma bana gɛlɛn kɛ ala n ko saya de bɛ kow ban sa saya de bɛ mɔnɛ bɔ adamaden ni saya kun tɛ maa bɛ t'i kun da cibaga ma maa modèle dɔ bɛ yen diɲɛ na n'i y'o ye mɔnɛ fɛ kɛ i b'a ye dɔrɔn saya de b'o dilan ni saya tɛ i bɛ se ka sigi ka nin bɛɛ mɔnɛ wa kafiriw ma se k'ale de bali américains ma se k'ale de bali français ma se k'ale de bali maaw ma se k'ale nin kɛ nimɔgɔ la nin bɛ ala de bolo n'a k'a b'a minɛ don min hali ni diɲɛ bɛɛ jɔra i tɛ si i bɛ taa i bɛ taa dugu jɛ lahara a ko n ye diɲɛ ko bɛɛ dɔ kɛ u sara o si tɛ kuma a ko fɔlɔ sina kana fatu k'a denw to o bɛɛ ye den wolo ye tile 40 dugusajɛ kɔɲɔmuso y'i da ka sa kɔɲɔmuso fatulen minnu kan ka taa dingɛ sen a bɛ kabako dɔn n ala bɛ k'an bɛɛ waju diɲɛ kɔnɔ sa u taara kaburu sen muso fɔlɔ kaburu kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ walahi kaburu senna t'a dɔn n k'o de kɛra surprise ye ala tɛ yan k'aw ma kun sow kɔnɔ k'aw pilasi bɛ duguba sumalen na n'an b'a kun étages kɔnɔ an ma tu so karomaw kɔnɔ an bɛɛ place bɛ kaburu la n'i sara don min ni dingɛ min sera ni kolokɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a ta k'a kɛ mana bulama na k'a siri k'a bila i senkɔrɔ ka kura da an bɛɛ bɛ ku hali ni diɲɛ bɛɛ sara an bɛɛ bɛ ku kaburu la u sina ka taa kaburu dingɛ sen muso kaburu kɛrɛfɛ cɛ bɛ ka don mɔgɔ b'u ɲɛ ka taa su la cɛ bɛ ka don cɛ taga jɔ f'a muso fɔlɔ kaburu kɛrɛfɛ filanan ka dingɛ sennen filɛ cɛ ɲɛji bɔ a bɛ maa kɔnɔ bɛnbaliya mana musow sa i bɛ mun kasi kɛ i tɛ kuma tugun a kɛra o de la a bɛna muso furu sisan k'a bila a denw kɔrɔ k'a ka bɛndiya kɛ aw ka hasidi a b'o tɔnɔ ta kaburu la a ka juguya a b'o tɔnɔ ta kaburu la a ka ala ɲɛ siran ɲɛ baliya a b'o tɔnɔ ta kaburu la ni musow ma bɛn kana siga k'a la u tɛ siran ala ɲɛ wallahi ni mɔgɔ mɔgɔ siranna ala ɲɛ i tɛ kɛ maa jugu ye sigi la hali n'i sinamuso ma i b'a accepter i bɛ sabali ala ye siran ni sabali bɛ fa la u bɛ ba la u ye su don k'a ban a ye ɲɛsin cɛw ma a ko cɛw a ye taa maaw waju a ko fo ka taa ninnu sa u m'u da don ɲɔgɔn da la mɛ u filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan u ma dumuni kɛ tasa kelen kɔnɔ mɛ u kunkolo sumalen bɛ ɲɔgɔn ma yan alimamiw kumana diɲɛ maa kalite bɛɛ kumana ninnu fɛ u k'u t'a dabila mɛ u y'a dabila bi u dalen filɛ kaburu kɔnɔ
Silamɛw salon na sini ne ye tourné kɛ dugu dɔ la sinamusoma 2 ka ɲɔgɔn ti kɔlɔn sanfɛ mam sigilen filɛ bamam filɛ maaba filɛ n seere filɛ ka ɲɔgɔn ti fo ka ɲɔgɔn bila kɔlɔn kɔnɔ o 2 kɔlɔnda la kelen bɛ jibɔ la kelen nana k'a b'i kɛ kelen kan u bɛ ka ɲɔgɔn tagabase u 2 bɛ ɲɔgɔn u 2 bɛ jiginna u kan kan ala ye silamɛ bɛ min a ye sabali musow ba kuncɛ ni jumɛn ye muso a ye siran ala ɲɛ kan sinamaw a kana ko wuguba africain ka du kɛra nafigi du ye ko ye parti du bɛɛ n'i ta bɛɛ n'i ka défense tabaga ni dɔ furula ka na ni sinamuso wa min ye kabako ye muso fɔlɔ minnu donna hali n'olu man di cɛ balimakɛ tan ka kɛ du kɔnɔ muso fɔlɔw to bɛɛ bɛ fadenya la ni kɔɲɔmuso nana bɛɛ bɛ jɛ o kelen na fɔlɔw dama bɛ ja filananw dama bɛ ja sabananw dama bɛ ja naaninan dama bɛ ja bɛɛ n'i ka parti bɛɛ n'i ka fitinɛ bɛɛ n'i ka kɛlɛ ni olu gulonnen bɛ ɲɔgɔn na hali ni nkalon don nin bɛɛ kun nafa tɛ ni si la silamɛw ninnu 2 sara don kelen k'u janaza kɛ heure kelen k'u bila kaburu kɔnɔ heure kelen ala bɛ ka kabako yira an na koyi diɲɛ bɛɛ kumana ninnu fɛ kɔrɔkɛma seba ye mais ale ka se tɛ dɔgɔnin ta bɔ bolokɔni bɛ cogo min adamadenw bɛ ten ni min bɛ min bolo diɲɛ n'o ye sa sigi ninnu kɛlɛ a dɔ yɛrɛ tɛ diɲɛ kanu kɔ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ kɛlɛ o kama mun de b'a kɔnɔ k'a tɛ ban n'i sara don min mobili bɛ to yan i bɛ mɔgɔ dɔ de y'i ka mobili kɔnɔ clim bɛ ka fiyɛ a bɛ ka t'i su bila kaburu kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔ de ye don dɔ la a bɛ n'i ka bazɛn borodelen don a kan a bɛ taa fɛti kɛ n'a ye n'i ye mɔgɔ kanu diɲɛ kama n'i ye diɲɛ kanu k'a t'a dabila ka mɔgɔ kɛlɛ diɲɛ kama mun bɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛmuso u 2 bɛ so kɔnɔ u tɛ ne de fɔ kan sinama ni sinamaw bɛɛ ye nka aw de bɛ wele ko sinji tigɛlaw an bɛɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye e ni ne ti bɛn ne den bɛ kɛ e denw fɛ yan e denw bɛ kɛ ne denw fɛ yan aw 2 bɛ cɛ kun aw 2 si tɛ kuma aw man di est ce que aw denw bɛ bɛn a denw ti bɛn kan sinamaw bɛ du kɔnɔ a tɛ ɲɔgɔn ka dumuni kɛ a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ maa ba sinamuso ja o ja ye i tɛ fɛ kɔni n'a ni ba ye siɲɛ ta k'i ba bin sa mais n'aw diyara dun denw bɛ bɛn mais n'aw ma diya a bɛ sinjiw tigɛ fitinin de tun bɛ ga la jaw bɛɛ bɛ sa o don a ye tobili kɛ ani dɔ in tɛ ɲɔgɔn ka dumuni kɛ u tɛ kuma u denw tɛ ɲɔgɔn ka dumuni kɛ mais a bɛ cɛ ta bɔ a burankɛ nana dumuni ta k'i sigi k'a b'i bolo don dumuni na dɔrɔn téléphone sonné na tellement u ka jugu ti ɲɔgɔn fɛ u tɛ don ɲɔgɔn ka so hali ɲɔgɔn den tɛ don ɲɔgɔn ka so n'o tɛ mun na i tɛ den ci t'i fa wele ko n fari man di n na juguya tɛ yan a ye téléphone ta yan'a ka dɛsɛ a ko n burankɛ ale cɛ bɛ extérieur la kan sinamuso man bɛ dugu ma o cɛ bi yan o de bɛ ka fɛn bɛɛ gérer a ko n burankɛ ko na ko ne man kɛnɛ dɛ ko n bɛ ka dɛsɛ ale ko ka dɛsɛ k'e de ma tobili kɛ a ko ne de ye tobili kɛ ko n ye kini bɔrɔtɔ san nana pause la hali m'an bolo don a la a ko kini datugu ka na n ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la n burankɛ n dɛsɛra ka téléphone bila dɔrɔn a dɛsɛra burankɛ de bolila ka yɛlɛ ka taa sɔrɔ a dɛsɛra a tɛ sen ta a tɛ bolo ta yɔrɔ saya bɛ daminɛ ten de a girinya ka kɛ komi gabakuru mais a ma sa fɔlɔ ka dɛsɛ kuma la ale jiginna ale bɛna mobili clé ta ale ko a muso ma ko karisa ko bi ta tɛ kulonkɛ ye dɛ ko karisa man kɛnɛ k'i ti bɔ i ka taa lajɛ k'a ka sa bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ n ko mɔgɔ dɔw ni bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko dɔ ka sa i yɛrɛ bɛ sa o walahi n'i ko dɔ ka sa i n'a ni de bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ bolila ani denmisɛnninw ye muso sɛnsɛn u y'a bila voiture la u bɛ se Gabriel Touré da la ka don muso nin tigɛ ka mobili kɔnɔ bɛnbaliya man ɲi koyi n k'i su de bɛ malo
wallahi i salen malolen dalen de don bɛɛ tigɛlen don aw la i b'a dɔn waritigi ninnu docteur spécial b'u bɛɛ bolo a y'a ka docteur wele Gabriel Touré kɔnɔ ye docteur bolila ka bɔ a nana fini bɔ muso la k'a visiter k'a lajɛ dɔrɔn docteur jɔra ten buwange bɛ kasi la a ko buwange ma k'i bɛ kasi la fɛn fɛn la k'a ka jugu n'o bɛɛ ye a sina ka papier sɛbɛn k'a ye t'u cɛ fɔ mɔgɔ ko nin tilala a mɛnna yan ka di yen ye buwange bɛ kasi cogo min a bɛ kasi a tɛ ka kasi ko su sara min bɛ du kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ a y'a a buwamusonin ta k'a ɲɛsin mɔriku ma komi don min e ni ne bɛna ɲɛsin mɔriku ma ne don dɔ la i tɔgɔ tɛ fɔ i bɛ wele ko su a ye tɔgɔ ɲini dabila an ka ala ɲini ka numéro sɛbɛn a kan don dɔ la e ni ne bɛna dɔn ni numéro de ye ka numéro sɛbɛn a kan numéro sɛbɛn a kan yɔrɔ min u y'a bila gilasi la k'a datugu cɛ bɛ kasi la ka na k'a ka porte dayɛlɛ k'a fana muso su dalen sɔrɔ dilan kan min ko k'a ka sa dɛ jale ni dɔ in ni de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka porte dayɛlɛ k'a kan ale fana muso kasi ma ban o yɔrɔ bɛɛ u k'u débrouiller k'o fana ta u selen u ko ni sara mɛnna peut-être dɔ in ni bɔtɔ a fana ni bɛ ka sama k'a fana bila muso in kɛrɛfɛ gilasi la muso datigɛndala ma ban hasidiya ma ban juguya ma ban kɔrɔmatigɛli ma ban a tɛ ɲɔgɔn ka dumuni kɛ a ma ban biya u bɛɛ denw b'u kɔ dugu jɛra mɔgɔ 5 nana ni suko 5 nana ni suko ka mobili fimani 2 ta k'u bɛɛ bila a kɔnɔ ka taa jɔ bulonda la ducila 2 sinji tigɛ musoni 2 n t'a dabila muso 2 k'u bila kɔrɔbayari kɔnɔ lahansara sera ka seliw 2 kan ka taa kaburu 2 segu 2 don a kɔnɔ wagati fitini ni cɛ 2 bɛ nana muso kelen kelen furu k'u bila a denw kɔrɔ olu musow kɛra badema ye bi u yɛrɛ ka kuma quartier kɔnɔ ka du ɲɔgɔn duduwan tɛ tellement muso ninnu bɛnna n ko ni dɔ ma bɛn dɔ bɛ bɛn muso a ye siran ala ɲɛ furu ninnu kɔnɔ furu tɛ Jean ni Jean tɛ Paul don fo ne de ka kɛ baara ye fo ne de ka kɛ sanfɛ fo ne de tɔgɔ ka fɔ furu tɛ nin ye sa furu ye ala sɔrɔ de ala ɲini ani ala dɔn i cɛ bonya k'i sinamuso bonya k'i kan sinamuso bonya n'i sara don min ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ nɔfɛ a sabanan n'a laban ale ibada bato Allahu akbar وَعَبُدِ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ kanga batu fo yaqini be na ma domi fo saya be na ma domi mbalmamuso me fɛ ka question kɛ n b'aw deli bɛɛ kan jaabi a dusukun ka sɔrɔ a ma kuma i bɛ fajiri seli i bɛ seli suran i bɛ seli suran de dɔn i bɛ fatiha dɔn i bɛ tahiya dɔn n'i sigi ka musow lajɛ seliji ta la i bɛ kasi de kasi i tɛ tigɛ silamɛmusow la séminaire dɔ k'a dabɔ a kama min bɛ seliji dɔn e ka t'i sigi ka musow lajɛ seliji ta la tan ne mami yɛrɛ daga baw dala don o don a ye wuli aw ka seli su fɛ a ye wuli aw ka sujudu janya nkalon kan i b'i tɛnbiri i bɛ mun de fɔ hali k'a fɔ subhana rabbiyal a'la dɔw tɛ se u b'u tenturu de maaw ka ɲi min ma ne yɛrɛ ka ɲi o ma ala maaw ka ɲi min ma e ka ɲi o ma n ko dɔ delila k'o de fɔ ne ye nin don ne mulukura de k'an sigi ko n'ale ko Allahu akibar ala maaw ka ɲi min ma n ka ɲi o ma koyi a bɛ taa wugu la maaw ka ɲi min ma n ka ɲi o ma ne ko mun n ko ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ halisa ni diɲɛ dayɛlɛlen in na hali b'i to so kɔnɔ ka kalan kɛ internet fɛ i bɛ se ka kalan kɛ
hali sini ni muso ye seli fana seli u bɛ joko fila seli ka salam bila ka fila wɛrɛ seli musow t'a dɔn ko salam tɛ bila seli fana ni ɲɔgɔn cɛ hali sini u bɛ ka fajiri kɛ joko naani ye u ti salam bila u bɛ rakatali fajiri seli o dɔrɔn tɛ dɛ u bɛ tila ka fila wɛrɛ faga ka ko n ye fajiri seli ko naani mɔgɔw t'a dɔn ko rakatali fajiri ani fajiri yɛrɛ joko fila k'olu kan ka bɔ ɲɔgɔn na e b'i to so kɔnɔ k'o dɔn wa e cɛ ko k'i tɛ taa kɔɲɔyɔrɔ e t'i den ka taa kɔɲɔyɔrɔ wa e t'i den ka taa kɔɲɔyɔrɔ a ko k'i tɛ taa kalanyɔrɔ la awɔ i tɛ taa sumukɛyɔrɔ wa i tɛ taa a ŋanamu n'a karatu tɔn sigiyɔrɔ i tɛ taa n m'a fɔ mɔgɔ k'i dogo ka taa dɛ yan'u ka taa n ka kuma yɛlɛma i sera k'i cɛ nɛgɛ cogo min k'i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ mun na i t'a nɛgɛ k'i bɛ taa kalanyɔrɔ n'i cɛ ma sɔn kalanyɔrɔ taga ma mun na i tɛ yɛlɛ interinɛti kan ka kalan kɛ i kana so si la i tɛ muso denmisɛnnin dɔ sara denmisɛnninw kalannen bɛ fan bɛɛ kalo la hali ni 1000 di min ma a bɛ t'i kalan seli soir na don o don an ban'o bɛɛ ma Alahu Taala ko mɔgɔ min b'a dɔn ani mɔgɔ min t'a dɔn fo laharaw tɛ kelen ye wa dɔnni ɲini wajibi fin de don a ma f'i ka kalan kɛ ka kɛ wajulukɛlaba ye a ma f'i ka kɛ doctoraba ye a ma f'i ka lisansi ba ɲini ko i ka diinɛ kiri dɛ ala ye min wajibi ka k'i k'o de ɲini k'o dɔn n'i m'o dɔn kiri b'i ɲɛ lahara balimamuso i tɛ ka taa kalanyɔrɔ la i bɛ ka taa yaala dɛ dalu t'an bolo sa bi cɛw u yɛrɛ sɛgɛnna u bɛ fɛ muso bɛɛ ka dɔnni kala ka sabati mɛ a lajɛ balimamuso n'i kalanna i dusukun bɛ nɔrɔ n'i kalanna i bɛ siran ala ɲɛ n'i kalanna i bɛ kodɔn n'i kalanna alakira ko maa si ma wuli ka dɔnni sira ɲini fo ala ka alijanna sira dayɛlɛ i ye kisi ni nɛɛma b'a ye an tɛ hakili sɔrɔ n'e ma kalan i b'i cɛ ka hakɛ dɔn i denw ka hakɛ dun mɔgɔ cɛ ka hakɛ bɛ yen muso ka hakɛ bɛ yen i sigiɲɔgɔn ka hakɛ bɛ yen i bɔnw ka hakɛ bɛ yen i nimɔgɔninw ka hakɛ bɛ yen e ye nin hakɛ dɔn den ka hakɛ bɛ yen ba ni den n'i ma taa kalan kɛ i bɛ nin dɔn cogo di f'i ka ni fitinin kalan hali diɲɛ kɔnɔ bi n'i ma kalan i bɛ nimisa don dɔ la ne kasira Ameriki aéroport la de n ye ala fo k'an fa ni n ba fo yɔrɔ Ameriki y'a dama diɲɛ de mɛ n b'o fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an bɛ ala deli ala k'an kisi diɲɛ kanu ma Ameriki ma fa don anw na a m'an bɔ an togo la a m'an kunkolo yɛlɛma Ameriki a tɛ alijinɛ sɔrɔ sɔni fa la ni ne bɛ taama Ameriki dugu taama ni an bɛ ka boli quoi komi ka taa dugu dɔ ka bɔ dugu dɔ la ne bɛ kasi de wallahi tuma caman ni bɛ Ameriki n bɛ denmisɛnninw wele n ko karisa n ka ye alijinɛ ɲini wallahi n ko foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ cɛkɔrɔba dɔ delila k'a fɔ n ye a ko mami a ko n'i taara Ameriki ni limaniya b'i dusukun na i bɛ ala de ye a ko mɛ n'i taara Ameriki ni diɲɛ kanu b'i dusukun na a k'i bɛ diɲɛ de ye i ta bɛ tiɲɛ i bɛ halaki Allahu akbar Allahu akbar